tarata utikalo kile muganduru samba flani muga amunu sogolimbana anka fulibaw yefo aw sigiyɔrɔ la bakurubala amina ndado politiko gɛlɛya cɛfɔli CEDEAO fɛ ani camancɛ fanga sɛbɛn min bɛ munumunu na réseaux sociaux sanfɛ ni ka kunnafoni kɛnɛ sigili CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen Mali gɛlɛya cɛfɔli la Goodluck Jonathan na nɔfɛmɔgɔw b'an ka jamana kɔnɔ kabini sibiri utikalo tile 22 san 2020 u natun tɛ dɔwɛrɛ ye politiko gɛlɛya min n'a b'an ka jamana kɔnɔ ni waati in na. Finitigi jɛkulu min ye fanga ta n'a nanzarakan daɲɛsuru ye CNSP Ibrahim Boubacar Keita minɛnin bɛ ka lasago olu fɛ. CEDEAO mɔgɔw tun nana k'u ɲɛ d'a kan ani ka CNSP kumaɲɔgɔnya jamana taabolo kura kan walasa basigi ka sabati jamana kɔnɔ teliya la. O siratigɛ la kumaɲɔgɔnyaw kuncɛlen kunu Goodluck Jonathan y'a jira k'u ni CSP ye ɲɔgɔn faamu sira dɔw fɛ hali n'a bɛɛ tɛ. A ko bɛnkan minnu sɔrɔla k'u bɛɛ ta o da CEDEAO jamanakuntigiw tulo kan araba nata u ka lajɛ la. K'olu de b'a jate minɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ Mali gɛlɛya banni kan k'o sigi sen kan. N'a y'a sɔrɔ ɲankili bɛ wuli ka bɔ Mali kan walima ni dɔ bɛ bɔ a la. A k'olu bɛ ni wulikajɔ fɛn o fɛn na k'a bɛɛ kun ye Malidenw ni CEDEAO jamana tɔw bɛɛ ka lafiya sɔrɔli ye. Ka d'a kan ni fɛn min ye Mali sɔrɔ a bɛ CEDEAO mara bɛɛ sɔrɔ. Min ye CNSP kumalasela Colonel Ismaël Wage y'a jira k'olu tɛ camancɛ fanga sigili ŋaniya fosi ta ka sɔrɔ u ma Maliden hakililata ɲini. A ko bɛɛ k'i hakilila tigɛ o ko la. O tun bɛ tile 2 bɔ kunnafoniw tun bɛ k'a jira ko Mali camancɛ fanga bɛ kɛ sɔrdasiw de fɛ wa ka janya bɛ taa san 3 la. O kun ye Mali fan bɛɛ minɛ. Caman yɛrɛ tun y'u fɛla fɔ o ko kan ka ban. Kunu utikalo tile 24 san 2020 CNSP kumalasela Wage y'a jira Malidenw ni diɲɛmɔgɔw la ko kuma olu tɛ fɛn ye maa bɛ kala turu minnu na sabu o ma bɔ olu yɔrɔ. Ko fɛn o fɛn ye Maliko ye o kuma tɛ taa wa a tɛ kɛ Malidenw kɔ. A y'a jira k'a fɔ ko don nataw la sigikafɔ bɛ kɛ ni jamanadenw bɛɛ ye cogo min na bɛɛ bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ fasojɔko la. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Cheikh Tidiane Jabate ye sanu samara sɔrɔ. CSK ka degedenkɔrɔ Mali samatasɛgɛw ka bidonna Cheikh Tidiane Jabate ye mɔgɔw lasɔn tuguni n'a ka cɛluyara ye. San damadɔ munumunu salo kɔfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali cɛjan kɛra ɲɔgɔn tɛ ye Iran jamana ka bidonnaw ka championnat 2019-2020 na. A ye jɔlama gaso 15 de kɛ. A ka tolancitɔ ɲɛmɔgɔw y'u ka wasa jira ka foli ni dugawu don kɛ Jabate ye Ala ka se mɛn ka ballon ɲuman tan. Cheikh yɛrɛ ye bonyamasegi kɛ a ka tolancitɔ ye danaya dali la a kan. A ye nin jɔnjɔn in jansa a ka ɲɛmɔgɔw n'a ka tolancitɔn na. Nin jɔnjɔn bɛ fisaya Jabate ni Mali tolantan ma kosɛbɛ. A bɛ dusu dɔw tɔw kɔnɔ u ka banba halisa ka kɛ jamana in kunnawolobaga dɔ ye. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na nin baara bɛɛ labɛnna AMAPU ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.